Ambalmaw aw bisimila Maliactu do kibaru kene kan. Bi kibaru man bolo kada kulu kan o de ka fɔ juillet kalo tile 16 kɔnɔna la Niger fanfɛla la an b'a yira la ka fɔ an ka fintigi kelen kɔni ni tora bingan wale dɔ la wa fila fana banana. Kunnafoni min sera ma o y'a yira ka fɔ arabado juillet kalo tile 16 kɔnɔna la tilegan fɛ an ka fintigiw ka mobili dɔ n'ale tun bɛ ka bɔ labizanga negi kunda gawo kan. A yira la ka fɔ sele fafa ani bɛntiya kɔni ni ɲɔgɔn cɛ marifatigi dɔw de kɔni binna ni mɔgɔ kofɔli ninnu kan ni ka mugu ciw la. Ni binganikɛla ninnu kɛlen ka mugu ci kɔni daminɛ sa an b'a yira la ka fɔ a kɛra fanfila mugu ci ye sabula an ka mɔgɔw fana ye mugu ciw la. Bingani yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni an ka fintigi kelen kɔni ni tora la wa fintigi fila fana banana. Nka fɛn min ye jatigɛ wale tabaga ninnu kɔni fanfɛla ye n'o ye binganikɛlaw ye an b'a yira la ka fɔ mɔgɔ 5 kɔni ni tora olu ka fanfɛ. An bɛ yɔrɔ min na ko bi sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na walasa ka se ka u bolo kɔni da binganikɛla tɔ ninnu kan. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ juillet kalo tile 19 kɔnɔna la Mopti mara la binganikɛla dɔw kɔni taara bi jelikɛ dɔ kan ni k'o bɔnɛ a nin na. An bɛ yɔrɔ min na ko bi lakanabaliya min kɔni bɛ Mopti n'a dafɛ dugu la o dogolen tɛ mɔgɔ si la. O de sababu la sa yira la ka fɔ jumadon juillet kalo tile 19 kɔnɔna la jalu bɛ n'ale ye Mopti dafɛ dugu dɔ ye an b'a yira la ka fɔ binganikɛla dɔw de kɔni taara don jelikɛ dɔ kan ni ka o bɔnɛ a nin na. A yira la ka fɔ ni jelikɛ yɛrɛ kun lakodɔnnen don dugu in kɔnɔna la kosɛbɛ ko sabula ale dɔ kɔni kun bɛ dugutigi ka ci lase dugudenw ma ko wa ni duguden fila kɔni kun kɛra kɛlɛfɛn ye ale de kun bɛ fɔkabɛn kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ. O de sababu la sa ni mɔgɔ kofɔlen kɔni ka saya kɛlen don degunba ye ni dugulamɔgɔ ninnu ma. An bɛ yɔrɔ min na ko bi a yira la ka fɔ sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na walasa ka se k'a dɔn mɔgɔ min kɔni ye nin wale kɛ o ni a y'a kɛ ka da kun kan. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ marisi kalo tile 25 kɔni su mɔgɔ dɔw kɔni taara marifa ci an ka jamana kuntigi kɔrɔ n'o ye Alpha Umaru Konare ale ka so fanfɛla la. An bɛ yɔrɔ min na ko bi an b'a yira la ka fɔ o binganikɛla ninnu kɔni minɛna. Kunnafoni min sera ma o yɛrɛ ka fɔ marisi kalo tile 25 su hippodrome kulu sanfɛ binganikɛla 4 olu de kɔni minɛna brigade de recherche polisiw fɛ. A yira la ka fɔ ko binganikɛla ninnu yɛrɛ kɔni tun bɛ ka mugu ci an ka jamana kuntigi kɔrɔ n'o ye Alpha Umaru Konare ale de ka so fanfɛla kɔni na. Polisiw kɔni kɛlen ka nin binganikɛla ninnu minɛ sa u ka kuma la u y'a yira ka fɔ k'olu bolila ka bɔ point G de ko sabula olu kɔni tun bɛ ka bin butigitigi dɔ kan yen nɔ ko mɔgɔw kɔni bɔr'o kalama ni mɔgɔw bolila olu kɔ. O boli ne senfɛ sa olu yɛrɛ sɔrɔ hippodrome kulu sanfɛ. Binganikɛla ninnu kɔni minɛlen maramafɛn minɛn'u bolo n'o ye marifa ye. U ka kumaw la u y'a yira fana ka fɔ ko Bamako kɔnɔna la olu kɔni ka baara bɛɛ kɔni bɛnnen don suɲɛni de ma. Min yɛrɛ kɛra balinayɔrɔ ye nin ko in bɛɛ la a yira la ka fɔ nin binganikɛla ninnu kɔni ye denmisɛnnin fitinin ko sabula u si kɔni si ma san 18 sɔrɔ fɔlɔ. An bɛ yɔrɔ min na ko bi an b'a yira la ka fɔ binganikɛla ninnu kɔni bɛ brigade de recherche polisiw ka bolo kan. Kunnafoni wɛrɛ mana sɔrɔ kɔfɛ an b'o lasaw ma wagati nataw la. Kunnafoni kuncɛ la an b'a yira la ka fɔ juillet kalo tile 13 kɔnɔna la 15e arrondissement polisiw kɔni olu y'u bolo da binganikɛla fila kan ka sɔrɔ u b'u ka bingani yɛrɛ kɔni camancɛ la cɔ ye. Kibaruya min sera ma o yɛrɛ ka fɔ juillet kalo tile 13 su Bakɔjikɔrɔ ni ACI la kɛrɛnkɛrɛnnenya la coffre-fort fanfɛla la a yira la ka fɔ binganikɛla fila ni marifa kun b'olu bolo olu de kɔni ye kamalen dɔ tɛmɛtɔ ye a ka moto la ni k'o lajɔ. A yira la ka fɔ binganikɛla ninnu kɔni kɛlen ka mɔgɔ kofɔlen in lajɔ u y'a yira la ka fɔ k'a ka moto clé d'u ma ko walima k'u b'a faga. O yɔrɔ la sa kamalenin kɔni y'a ka clé di nka binganikɛla ninnu yɛrɛ kɔni labɛnnen k'u bɛna taa ni moto ye tuma min na 15e mɔgɔw de kɔni nana bɛn n'o ye binganikɛla ninnu bolila nka polisiw kɔni sera k'u bolo da u kan. Binganikɛla ninnu kɔni minɛlen u y'a yira ka fɔ k'olu kelen tɛ k'olu ka gɛrɛndamɔgɔ tɔw b'a la. Awa u ye u ka ɲɛmɔgɔ kɔni tɔgɔ fɔ ni ka u ka so yɔrɔ fɔ. A yira la ka fɔ o mɔgɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni sigilen don Sabalibugu de. Fintigiw taar'o fɛ yen ni ka taa u ka so sɛgɛsɛgɛ. O sɛgɛsɛgɛli in kɔni senfɛ sa a yira la ka fɔ maramafɛn wɛrɛ bɔra yen nɔ n'o ye marifa ye. O kɛra sababu ye n'ale fana minɛna ka taa n'a ye polisiso la. An bɛ yɔrɔ min na ko bi an b'a yira la ka fɔ ni mɔgɔ 3 ninnu kɔni bɛ polisiw ka bolo kan yanni u taga kuma cɛ commune 5nan kiribulon na. An balimaw ni kibaruya nin de tun b'an bolo ka las'aw ma. Aw ni ce a ka kulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.